Malien cɛ ana muso denmisɛn ani maakɔrɔ foli ni tanni ani walimadɔn bɛ ka taga bɛɛ lajɛlen yɔrɔ a fɛ bɛ sɔgɔli banna ni wagati la an b'a bɛɛ lajɛlen fo dantɛ foli min na bi ye samedi ye n'o ye marisi kalo tile 9 ye san 2024 bi an wulila ka se Bumabel Jawara ma ko kura ka kɛ ni actualité minnu bɛ jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan aw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ la cogo min k'a to a sigiyɔrɔ la yanni an ka don ɲininkali kɔnɔna na an bɛ foli bila Bubu la a ka foli di kanubagaw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan Bubu i ni su. M'aw bɛ fo dante foli min na ka foli ni tanu na sa aw bɛɛ ma mɔgɔ mɔgɔ bɛ ka an ka video in suit k'i fo k'i waliɲuman dante foli min na ladala ko la dɔgɔkun fɛ an bɛ sigi ka baroda sigi kɛ ka o baroda sigi k'a fɔ ko bɛɛ ka video ninnu partager an ka bi baroda sigi a bɛ boli sujet baw kan a bɛ boli sujet baw kan k'a ɲɛf'i ye k'a fɔ an bɛ don min na ko bi jamana kuma ma nɔgɔn mais n'ala sɔnna ma a bɛ gɛlɛya puis an bɛ wagati min na an bɛ turbulence kɔnɔ mɔgɔw fɔlen don ɲɔgɔn kɔ hakilinaw ka ca mɔgɔw k'a faamuya o ye diyagoya ye quoi o ye diyagoya ye parce que i b'a dɔn an ka transition fana ka kɔrɔ ni tɔw ta ye donc dugu caman bɛ yen o ka transition an ye gɛlɛya min vécu olu b'o corriger k'i pan o kunna mɔgɔ caman t'o de dɔn quoi an dugu saba bɛ ka jɛ mais an ka transition ka kɔrɔ ni fila ninnu fana ta ye donc fo mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛyani dɔ bɛ don an ni ɲɔgɔn cɛ o ye diyagoya ye mais juguya tɛ quoi juguya tɛ an bɛɛ de ye kelen an bɛɛ bɛ fa la an bɛɛ bɛ ba la donc vraiment ka bɛɛ fo ka bɛɛ waliɲuman dɔn k'a fɔ ko bɛɛ bisimila. Ayiwa ko an bɛ tɛmɛ ni ɲininkaliw ye tile fila in na kɔni a bolilen ba anw fɛ yan an ka Mali autorités an y'a ye k'a fɔ u ye association dɔw ani mouvement dɔw olu y'olu dissous i bɛ se ka jumɛn fɔ o la association min yɛrɛ kɛra laban na o ye SEMAS de l'imam Mamou Diko dɔ in kɔni ye renouveau Kawral le n'ale yɛrɛ ɲɛmaa sigilen bɛ États-Unis ne ma fili i bɛ se ka jumɛn fɔ ninnu ka wulili kan. I b'a dɔn i ka nin question ɲɛna moi je pense que gouvernement yɛrɛ ye temps ta gouvernement ye temps ta SEMAS cili la ça fait SEMAS tun man ka créer yɛrɛ kuma tɛ k'a ci a tun man ka créer yɛrɛ non non a tun man ka créer a ka définition ye jumɛn n bɛ fɛ a ka fɔ dɔrɔn définition ye jumɛn. Coordination des mouvements et sympathisants de l'imam Mamou Diko. Est-ce que à ce coordination des mouvements sympathisants de l'imam Mamou Diko est-ce que mouvement dɔw bɛ yen i ni kuma maintenant o kɔrɔ ye di mouvement bɛ sigi ka jamana taa ɲɛ mouvement bɛ sigi ka jamana bɔ nɔgɔ la mouvement bɛ sigi pour faire la promotion aussi de la paix ka baara caman kɛ donc k'a fɔ ko coordination ni fɛn dɔw ni man ka sigi yɛrɛ ni man ka sigi yɛrɛ ni man ka sigi yɛrɛ depuis don min na SEMAS baara bɛ kɛ a y'a sɔrɔ anw bɛ plateforme de soutien à la justice Bacili Mamadu Ali Bacili de tun y'a président d'honneur ye ne tun ye président ye an ni Kawujimi sigira an échangé la et ce jour o coordination kelen o de tun kan ka taa alliance la avec la CODEM ne ma fili à l'époque a kɛra élection ma bɔ ni ne ma fili siège kun filɛ faso kɔnɔ na c'est ça que n bɛ fili donc depuis o don mouvement politique de kun don mais e bɛ se cogo di imam Mamou Diko ma deli k'a fɔ mɔgɔ si k'a ye politicien c'est que souvent i b'i sigi Mali yɛrɛ kow lajɛ i t'a dɔn i bɛ fɛn min faamuya quoi fɛn min ko ale tɛ pour a ye fɛn da mɔgɔ min na ko imam de don misiri kɔnɔ mɔgɔ de don mɔgɔw de bɛ taa tɔn sigi o tɔgɔ la o tɔn ni parti bɛ taa alliance la mais i yɛrɛ bɛ taa min tantôt n'i kumara non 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 a y'a ka bonya da kan politicien tɛ mais don dɔ la politique kuma donc i yɛrɛ b'a ye k'a fɔ ça ce genre de mouvement yɛrɛ a tun man ka créer yɛrɛ a tun man ka créer yɛrɛ i bɛ fɛn dɔw créer jamana in yɛrɛ kɔnɔ o bɛ se ka kɛ mais n'u ye parti de créer qui ne dit pas son nom. Ça, c'est des partis politiques qui ne disent pas son nom. Il y a alliance. Alors que le mouvement qui est bora, il y a des politiciens qui sont baraqués. Politiciens qui sont baraqués. Mal les gens qui ont opposition de majorité de alliance. Quel est le cas où on a donné? Est-ce que bi fait un arrêt de gateme Mamou Sara Badlabou est-ce que fait un arrêt de gateme Lucas Sayaka? N'a y'a sɔrɔ réellement ko SEMAS sigira Mamou Diko akinan kama maa minnu sara Mamou Diko nɔfɛ olu ka justice fɔlɔ de kan ka kɛ mais mɔgɔ min sari nɔfɛ n ko o y'i dɔ de fo ka taa lahara fo ka taa bɛɛ jɔ lahara jɔdon kɛnɛ kan maa min nin tigɛ de kama maa min y'a jɔ ni marifa ci maa min y'a nin di i ka balo
i tɛ se ka kɛ k'a fɔ ko a bɛ sigi o jamana kelen kɔnɔ san kelen maa dɔ ko ale ye premier ministre k'e de y'ale sigi Muktar Wane ta kɛra bɛɛ ɲɛna anw tɛ dɛ u y'a kuma fɔ conférence kɛyɔrɔ ka yɛrɛ fɔ première instruction qu'on a dit Muktar Wane ma o de kun ye faire la lumière d'abord sur l'assassinat des gens là à Badlabugu maa minnu sara Badlabugu dans la mosquée de Imam Dicko ne bolo se ma se ka kɛlɛ fɔlɔ o de jɔn de don parce que aw sara maa min ye aw ka saya tɛ kɛ foyi maa minnu kɔrɔ lanjɔrɔtɔ ye k'u ka jugement kɛ n'u bɛ indemniser cogo min na k'o indemniser c'est pas parce que a bɛ taa malo bɔrɔnin dɔ ta ka d'u ma dɔrɔn ka taa mais i bɛ taa maa min bɛ yen a kɛra lanjɔrɔtɔ ye a ka diɲɛ tiɲɛna i bɛ taa bɔrɔ kelen bɔrɔ fila ta ka d'a ma mais a bɛ san kɛ cogo di n'a y'a sɔrɔ ala k'an kisi ka taa ko mobili de tun y'a fɔra assurance tun b'a di dɔ ma jɔ tun bɛ fɛn dɔ k'a ye ou bien a tun bɛ indemniser fɛn dɔ tun bɛ k'a ye mais n'a ma ɲa fɛn min kɛra on veut juste que justice ka kɛ an ka kɛ yɛrɛ sa dɛsɛ ko yɛrɛ kana kɛ mais ni mɔgɔ ye dekun sɔrɔ jamana ko la min don a ka dɔn jɔn de ye marifa ci jɔn de ye ordre di ne bolo ni kɛlɛ kun bɛ semansi yɛrɛ la fɔlɔ k'a fɔ réellement k'u kun sigira ni imam Mamudu Denw ka hakilina ye a fɔlɔ mun ye minnu sara imam nɔfɛ k'olu ka jugement yɛrɛ kɛ fɔlɔ donc ka gouvernement féliciter nin décision ye. Ayiwa Bubu communiqué kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ fana ko u ka parrain n'o ye imamu ye k'o bɛ ka ko dɔ kɛ ayiwa étranger jamanaw la ko o fana olu ye ko ye ko o bɛɛ jateminɛna ni ka se ka semence ka ci ka bɔ yen yala i bɛ se ka mun fɔ o la. Non mais o ye logique de ye o ye logique min n'a tɛ wuli quoi jamana tɛ se k'a fɔ jamana bɛ wele jamanaden bɛ wele mais an b'an ta min bonya bɛ min jamana ka wele jamanaden ka wele e bɛ sɔn i ka du kɔnɔ aw fa ka wele ka tila ka dudenw fana wele o kumana duden aw tɛ kelen yan depuis i b'a kɛnɛ la ne b'a f'i ɲɛna non fanga mana dɔgɔya cogo cogo fanga de mais ko transition bɔra olu de la olu ka wuli ka jɔ ni cɛsiri nana ni transition ye transition organe fɛn sigili filɛ nin ye a bɛɛ kɛra en commun accord avec imam. Non misiri ko ala ka so de ala ta ye misiri to min ala ta ye kɛnɛmala ye ten i ma yɔrɔ si ko ala ye tɔɲɔli daga yɔrɔ min na donc justice kɛlɛ kun kan ka continuer corruption kɛlɛ kun kan ka continuer défense ni sécurité kɛlɛ kun kan ka continuer n'a y'a sɔrɔ kun yɛrɛ bɛ yen bi n'i kan ka asigi kuma bɛ ka jɔ min na o de kun ye k'a fɔ bi an kana fɔ k'an ma majigi mɔgɔ si an ka dɔn an ka jɔ an yɛrɛ la n ka kɛlɛ kun y'o de ye Assimi fana bɛ k'o souveraineté kelen baara de kɛ donc ne yɛrɛ bolo ni dɛmɛbaga tun bɛ sɔrɔ Assimi n'a yɛrɛ fɔlɔ kun ka kɛ Imam Mamudu Dicko de donc an kana taa yɔrɔ jan dɛ ni kɛlɛ kun bɛ yen ko fɛn kan ka défend o de kun ye saya min kɛra da kan ka don o de la mɔgɔ sari nɔfɛ minnu bɛ kuma la bi k'u bɛ kuma caman fɔ ko mun sɔrɔ de ni ko y'i sɔrɔ de i b'a dɔn k'a fɔ ko ye min ye donc vraiment ne bɛ gouvernement féliciter k'a ka nin décision in na. Ayiwa Bubu sɔnni an ka bɔ o thème kɔnɔna na an y'a ye k'a fɔ an ka population fana kun jalen bɛ ko fɔ ka hali politicien minnu bala ka to ka bɔ ka fanga ka buruja a bɛ an yɛrɛ activiste kunda ani journaliste kunda ko yalama fanga tɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ olu fɛnɛ na wa. Bon o ye gouvernement i b'a dɔn fanga tɛ quoi ne bɛ kuma justice de kan a bɛ ka fɛn fila don ɲɔgɔn na quoi le gouvernement et la justice c'est vrai fɛn kelenw tɛ quoi fɛn kelenw tɛ donc ne t'a dɔn n'a sɔrɔ sariya bɛ yen o ko ninnu kama n tɛ fɛn ɲɛdɔn o yɔrɔ la quoi franchement n kɔni bɛ min dɔn kɔni jamana ye jamana de ye wa l'État quand même doit tout faire pour quand même garantir la sécurité de l'État donc o kɔni baara ni maa o maa k'i bɛ dankari kɛ o la i ni jamana marabagaw bɛ ɲɔgɔn na mɔgɔ ye a kɛra jamana kɔnɔ a kɛra jamana kɔ kan mɔgɔ si tɛ se ka bonya o sariya tali baara kɛli ma ni kuma min bɛ fɔ a bɛ fɔ yan de i n'i ka jamana ɲɛmɔgɔ de bɛ bɛn a kan ka baara kɛ maa si kelen tɛ se ka jamana engagé i ka bonya sa mais mɔgɔ bɛ jɛ ka jamana ɲɛmɔgɔ sigi ɲɛmɔgɔ bonya n ka bɛ alisilamɛya kɔnɔ donc vraiment ne tɛ i bɛ ka min fɔ nin gouvernement ni justice cɛ ne tɛ fɛn ba dɔw la. Ok Bumawel Jawara an bɛna M5 RFP an bɛna a dossier kɔnɔna la kɔni a bɛ tile 10 ɲɔgɔnna bɔ bi M5 ko a kɛra groupe 3 ye M5 Malikura bɛ yen M5 Sogɛl Kokala Mayiga bɛ yen ale ni M5 Imam Jara bi bi in na kow bɛ ka kalaya ɲɔgɔn nɔfɛ jamana kɔnɔ ani jamana kɔfɛ bɛɛ lajɛlen bɛ ka bɔ ka i hakilinata di an yɛrɛ y'a mɛn ko dɔ fana bilara Sumana de dépôt ko o bɛɛ sɔrɔla ayiwa kɔsa in na sorties fɛ yala i hakilina ye mun ye bi bi in na M5 RFP ko la i bɛ se ka mun fɔ maliyɛndenw ye. n bɛ bɛɛ fo nin yɔrɔ la Abdulkader Mayiga Mali ni mɔgɔ ye ne kanu M5 kɔnɔ k'a bɔ a ye fɛn bɛɛ kɛ n ye
Kader, Tobe Will aller le téléphone d'Agane Will personnellement. Ça veut quoi? Tiens, qui va Foko à Badindoroni Fakilin Pakili. Kader est né Will Katakasu, Kasamarasan, Wa Binan and Wa Workadnema. Même Kosaina, Anya Bolim de CCV là, Kader est né Will téléphone dans Koffé, Kakarabati, qualité de phone, qu'on ne peut pas aussi. Attends-moi. Vous regardez na wule labai ni koye Kader soro akili na fo ne rebe consciencieusement ne rebe fait mais bibina ame kene jumenka M5 ni bulu M5 nga content M5 nga renforcer di ni bulu M5 kan ka ke bi M5 tondun kan ku disikushi u ka liti réussira non mo ma ibana Mogo ma fengelen famia quoi. Non, moi atira ne tout dati ne bara M5 match. Non. Aba mun nga M5 nyamo golte M5 nyamo ko. Non, golte M5 nyamo ko de. M5 est esprit di. Ibaro ko I animateur ngero ye M5 ya. Askirani akinami. Non. Oui, parce que au lieu mouvement politique ou de a donné à voler politique non. Pe a fo kube ou yere ke tanansi do de me bagay ni ba ka fo fili la quoi. Munu ba fo de ni malien fait de malien fait ni man fait ni temps fait. Wallahi billahi ame dom na ko bi. Mauma be son maçon M5 a déjà réussi à 70% de sa lutte. Allah est premier ministre Dima. Nous, docteur Choguel Fokalambaye, Choguel les 4 grands axes présentés à la DGP là, Déclaration générale politique générale là. Ni Choguel la déclaration takala, de mon voisin ngata la jere. Choguel la déclaration mais à blukuna à axi baula, axi bas sababe au nyanabora. À folofolo mais ça c'est la sécurité. Flana est mouillé, ça c'est la lutte contre la corruption. Nan sabana est mouillé, ça c'est d'abord les réformes. Toi qui Johnny Mako a reçu là ou a reçu. Ni boulot M5 a qu'on a wolodi. Choguel est le fruit de M5. Un premier ministre d'offre transition qu'on a là. Choguel ou sarani bandaouye chien qui te Choguel ou sarani moutarwani chien qui transition qu'on a. Choguel ou sarani moutarwani. Ni boulot M5 a renforcé di. Mounou Choguel ou keleke. Il y a nous avons Choguel ou keleke. Asimra Choguel bla, Asimra Choguel bla. Choguel ka bilan c'est convaincant. C'est pas quand il va ni be moke ni be mogo deme. Il y a des cas où il be mogo jabia no fait. Il va ka bilan de fou. Aujourd'hui, Choguel bilan dominant. Choguel a promis 1800 patrouilles en une année. D'abord, nié attaqué les deux opérations par lesquelles l'armée a récupéré les 1200 villages là. À boire gouvernement projet de ni gouvernement projet de Choguel l'État. Le succès de l'armée ne se repose pas sur Sadou Kamara, mais plutôt sur le gouvernement, sur l'effort du gouvernement. L'armée a un succès minké. Ce n'est pas une question qui doit mais Sadou Kamara fou. Non, il y a un gouvernement complet bel et fou. Politiquement, c'est un langage erroné. Ça n'existe même pas. Tu ne peux pas prendre. Sadou Kamara a fait un conseil des ministres de là. N'est-ce pas? John est premier ministre de Choguel Théa. Donc tout l'exploit de l'armée, ça fait partie du bilan, c'est l'actif maintenant de Choguel. Quand on a l'opération Maliko, quand on a l'opération Kélétiki là, l'opération Flamme reposera, quand on a sous-opération, nous et opération Elisondiaye, opération Sandikoura, opération Fienkoura, opération Doubasigi, opération Digiseme, toutes ces grandes opérations qui ont pu nous ramener 1200 villages, ça c'est l'effort du gouvernement de Choguel. Donc sur le plan de la sécurité, Choguel a reçu. Il y a des cas qui ont Choguel a bilan fort. Choguel a bilan. Non, mais nous. Donc, ça c'est la sécurité. Et le gouvernement a reçu. Le gouvernement de Choguel a reçu d'abord. Ça c'est le premier pari. Qu'on doit féliciter l'ensemble de ces gouvernements. Et faire qu'on a là. Donc, le gouvernement a changé là. Donc, Flaman n'a qu'un mouillé, c'est ça. Ça, c'est la lutte contre la corruption. Aujourd'hui, la justice est devenue une assiette.
un moyen d'alimenter la caisse publique. Grâce à qui? Parce que le gouvernement a joué pleinement son rôle en donnant maintenant le cutis au ministre de la Justice. Allez, en l'aide pour travailler. Au gens a activé. C'est pas Choguel? Et qui de qui t'a mouru Choguel n'a fait? Il t'a mouru Choguel n'a fait. Choguel a bilan fait. Lutte contre la corruption. Depuis Choguel Mana Aka Hakinando. Quand il est venu, qu'est-ce qu'il a fait? John Monsieur qui dit que Choguel ka mouru mata kasola idla ka daya kuma jumena. Amara bâti les traces kasola Choguel sigli na makuma. Choguel ne s'est jamais mêlé ka foni nga mouru ni tenga mouru justice kola. Wallahi. Neni alati. Nous t'avons dit que la Choguel sigli na. Choguel m'a dit qui dont justice ni mouru chiche. Mais il a félicité. Il a félicité. Donc la lutte contre la corruption, c'est l'effort du gouvernement de Choguel. Le gouvernement de dossier Takadi, justement. Le gouvernement de dossier Takadi a été fait. Donc ce qui veut dire que la justice a la carte blanche. À Kabaraka Nyama. Bien qu'à fait Covid dossier là, on a récupéré plus d'1 milliard. Le gouvernement me faudrait. Ni un bi, lutte contre la corruption là, d'où Joli Minela, Foro Joli Minela. Ou Joli Nana Kaire, si je Kaire versé dans la caisse de l'État. On doit féliciter Choguel pour ça. On doit féliciter, pas Choguel seulement, l'ensemble du gouvernement de Choguel. Donc ça, c'est le premier, ça c'est le deuxième grand acte de Choguel. J'en viens, mon frère. Ne sois pas précis, j'en viens. Mais Choguel a bilan n'est qu'en cas fort. Donc, Namboro là, quand les réformes, c'est là où Klingling de co, n'était. C'est là où de co, comme les textes FNB en matière électorale, Kachimani. C'est là où il y a fort. Quand Wakate Mali Yamara a élection fouille quand les réformes marquées. Ça fait 4 présidents au BD Temenami qui ont fait réforme. Ben réforme à Dessera. Le dernier gouvernement de Ibeka a fait réforme à Dessera. A fait réforme à Dessera. Quand la constitution pour la 4e République là, John Dessera c'est Choguel. Et en aucun cas, président Madelika Blakata Chifouille là, on a sur avec Magante président Kumakando, Kamata Chila sa Siré n'a pas qu'à photo. Tu sais que le duo de Choguel Assimi, c'est le duo le meilleur. Ni be faire Assimi affaibli, il be Choguel la gauche. Moumbake ou tadon. Moumbake ou tadon. Il peut Choguel critiquer. Moi je suis d'accord, il va critiquer, c'est ton droit. Bébé critiquer, Assimi rebe amekling a critiquer. Mais Kafoko Choguel kanga boui, netarebo fone hakinami. Parce que n'y a pas beaucoup l'armée monte en puissance. C'est grâce à Choguel. Quand Choguel venait à la primature, les dossiers, Kata visite, il faut que les dossiers étaient dans les tiroirs, Bandoya bloqué. Choguel n'a pas sur Banda, quel même dossier bloqué. Non, Banda faut le bloqué. Kadigo ya Assimi fanflé. Donc Moutarwan Massonga, ok dit Abara Kata Yurishula Kata, première démarche que Kafoko, en la collaboration sur l'Union. Quand Choguel est venu en Europe, aussitôt il a dédianté le dossier. Kata. Ça, c'est l'effort de Choguel. Moi, ça va les couilles. Moi, je soutiens tout à tes killing. Kabo, Kakulichi, Moro Nove, n'est ok. Mais Kassa Ninke, ça veut dire que mon fait, pas qu'on manie une carte. Il va qu'on manie une carte. Choguel, on était tranchant là. N'était tranchant fait. Quand Choguel est venu, les premiers voyages à Kera, les premiers éléments de monde, c'est 4 hélicoptères. En allée. À Don, Outara, Elukonande Nana. A bara kofe Mali nana Mali eliko nani le soro kofe eliko P24 flanana emi folo na emi nani folo na o kofe emi P24 flanana ko gure kala bara damne Choguel des dossiers diligenti kata donc itna se ka fo ki ba fo ko baranman kera ki be ministre do fo ka chef de gouvernement tu. C'est pour cela qu'il y a un dossier de conseil ministre de la Corée. N'a pas que l'économie, la ministre de la Santé, c'est mal. Au cours parce que bien déjà validé l'union fait. À l'issue du conseil des ministres. Donc voilà les 3 axes majeurs que le M5 doit se taper la poitrine quand il va ministre de Srakanke. Donc Choguel est ni Minkeni, Banda Omasé fait, Moutaron Massakanke. Donc Choguel a réussi d'avoir sa mission à 70%.
yani an ka faamuya ɲɔgɔn dɔgɔya k'a fɔ Choguel ça veut dire k'a fɔ k'an ka fɔ Choguel ye mun de kɛ a ye don Choguel ka bilan na k'a ɲɛfɔ c'est le bilan le meilleur pour la transition bi a bɛ se que sini mɔgɔ dɔ bɛna min ka ɲi n'a ta ye mais bi a ka bilan ye meilleur ye politiquement ne tɛ débat politique fɛ n t'a fɛ a man di n ye ne ma mɔgɔ ye min y'a ka premier ministre kanu ka tɛmɛ Assimi ni Choguel kan mɔgɔ min k'a ka premier ministre kanu n'i bɛ mɔgɔ kanu fɔlɔfɔlɔ min i b'a sutura Buna Hadamaden i ka premier ministre ka bana ka instruction di ala a furumuso t'a yɔrɔ dɔn et le médecin ne rendait compte qu'au président a ka bɔ da kɔnɔ ko Choguel bana la a bɔra Choguel yɛrɛ de da o don ko n ka bana bɔ filanan na sinon jusqu'à preuve de compte le gouvernement n'a pas dit que Choguel bana la a b'a fɔ ko repos forcé n'i tɛ mɔgɔ fɛ i b'i débarrasser ka bɔ a la ni bana ye n'i tɛ mɔgɔ fɛ i b'i débarrasser ka bɔ a la ni saya ye n'i tɛ mɔgɔ fɛ i b'i débarrasser ka bɔ a la ni kunkololabana ye mɔgɔ kɛr'i fɛ bana kɔnɔ a kɛr'i i y'a dɔ de n'i y'a ye bi AES baara bɛ ka kɛ bi in na AES présenté min man kan ka premier ministre garder parce que n'i y'a AES bɛ ka munumunu ko AES bɛ ka avancer c'est l'ensemble maintenant des 3 chefs du gouvernement olu de baara kɛ k'a proposer techniquement k'a da président ɲɛkɔrɔ. C'est toi, président, c'est les militaires. Mais maintenant, le côté technique et politique, mais c'est le gouvernement. Le gouvernement va barater. Le gouvernement va barater. Donc, Dieu met son gouvernement qui a un projet de balancer, qui veut qu'il manque de faire une entre Assimi et Choguel, il n'y a rien. Président, Yoromina, comment dire que tu as sauvé le Sénégal? Choguel est Assimi représenté. N'a qu'à n'a pas de Sénégal. Ni est Choguel Matasmi représenté Romna, ça c'est les zones d'insécurité. 2049 militaires bénéens, armes B, n'est armes commandeur, armes portées, il y avait une arme de sniper là qui avait une porte longue portée, 3500 mètres, 3 km et demi. A kun d'abord John Kama, Choguel le Kundu. Sniper Mouanga, Balango Choguel le Kundu. Donc Assimi a protégé, a Choguel protégé. Barsabla niya me ko Assimi bi ka tani fɛn fɛn premier ministre dɔ de b'a bolo min kuma fɔ a fɔcogo la min b'a fɔ a fɔ na n'i bɛ Assimi fɛ i bɛ kɛ Choguel fɛ donc n'i bɛ transition fɛ i bɛ kɛ nin saba bɛɛ fɛ mais minnu fana b'u jɔ ko Maliki Diaw olu fana tɛ Choguel fɛ u tɛ Assimi fɛ mɔgɔ minnu b'u jɔ ko Maliki Diaw olu fana tɛ Assimi fɛ u tɛ Choguel fɛ Assimi ni Maliki Diaw de prétendait kɛ olu de y'u nin di ɲɔgɔn ma billahi suma wallahi n'i ye Maliki Diaw ɲɛ ko Maliki Diaw de la k'a fɔ dɔ ye a ko ni dalen bɛ ne la ni dalen bɛ ne na siɲɛ kelen da Assimi na siɲɛ 2 Assimi bɛna don min na ka bɔ mission na ka na n'u bɛ baara jɔ ka Assimi kɔnɔ fanga bɛ bin don min na o y'a sɔrɔ an bɛ politique de la ne tɛna n da don kuma bɛɛ la mais n'i y'a Assimi bila la ɲɛfɛ Maliki Diaw b'a la colonel major Wague b'a la fɛn tɔgɔ ye de comment il s'appelle Moribo Kunu ninnu b'a la n ko dɔ de sɔnna ka to k'a fɔ ko Assimi bila ɲɛfɛ n'i y'a ye bi an bɛ tɛgɛrɛ fɔ Assimi ko n ko ninnu de sɔnna n'a y'a sɔrɔ k'e bɛ n'i y'a ye bi i b'a fɔ k'a fɔ ko wɛ ko a ye na ni Choguel ye nin sɔrɔsi 5 de sɔnna k'a fɔ k'a ye na ni Choguel ye donc mɔgɔ k'i bɛ Assimi fɛ k'i bɛ Choguel fɛ ko dutu t'o la i kan k'a dɔn k'a fɔ k'i kan ka kɛ Maliki Diaw fɛ mais mɔgɔw bɛ min kɛ CNT ka ko la CNT bɛ ka rôle parlementaire de kɔnɔ il faut pas que CNT k'i ta kɛ dɔ tɛgɛrɛ fɔ dɔrɔn ye CNT bɛ dossier dɔw gɛlɛya o bɛ fɛn dɔ u bɛ gouvernement sɛgɛsɛgɛ fɛn dɔw la o mais c'est normal. C'est l'organe politique de la transition. Nous, politiciens, on de bas, à BT transition de mes bras, parti on de bas, on a fait Ibeka accompagner. Mais n'a pas que dans domina nous pour la CNT, on a besoin de non, non, CNT n'a pas là, parce que d'autres n'ont pas fait. Alors qu'ils ont une mission de contrôle gouvernemental, de contrôle des actions gouvernementales. Donc, aux dirigeants, nous venons. L'outil fadien. Les dios Assimi Choguel, c'est meilleur. Domina Choguel Bessigi. Sema a proposé. Assimi a seulement prêté le coffre pour et domina décret à Choguel Folosigi. Sema Boraka Fokal était transition sous le fois Choguel Boy. Akera. Sema Boraka déclaration que Choguel Tessigi. Parce que les Choguel a livré un véritable, Choguel maîtrise le Nord. Choguel l'histoire même du Nord. Abba Doiba ko fait. Mogomdo il est cultivé. Donc au Mandi, Sema Moroui. Sema ya ke Assimi ya yurula Assimi ya sorasi nunu ya yurula ka fɔ na aita ka boyi l'application intelligente de l'accord mo Choguel le nana ça veut dire quoi ça veut dire que fɛn minnu ka ɲi n'an bɛ se ka jɛ ko kɛ an b'olu kɛ ɲɔgɔn fɛ a kelen n'a fɔ misali la
an bɛ fɛn dɔ f'i ɲɛna donc k'a fɔ ko an ka jɛ fɛn caman bɛ yen an ka jɔ ka gouvernement d'union sigi o ye bɛn ni kelenya de ye ça c'est bon accord explique ka ɲi mais à le police territoriale le gouvernement a refusé la police territoriale pourquoi parce que c'était une manière comment réarmer ou donner maintenant un statut ou une autre posture aux groupes armés parce que marfa be terroriste mun bolo donc oui le mako ke police territoriale et le gouvernement a refusé ça c'est l'effort de Choguel c'est les choses qui est le chef du gouvernement anga sabala nga benno mo ngoni nyongo donc a fo anga intérêt foitenna bi jombe jamana to ni ngela kono ki bi débat ki be so nga blu kono ko président do besoin qui débat ça ba premier ministre là Burkina Tesson Niger Tesson Mali Tenasson au premier ministre ça va nous be barala dogola au chef d'état-major ça va nous be barala dogola au ministre de la défense ça va nous be barala dogola c'est un processus qu'ils ont lancé. Les gens pensent que les politiciens ont géré doigts. Papa, il fait la photo, il va faire non, ces militaires-là ne sont pas comme ça. Nous avons déjà tandi. Nous avons Moko Savali, Angabo, fin de Okono. Aujourd'hui, moi, on suppose que transition de mes bras ben le cerveau, Katabla, c'est qui couatou là. Mais, John Nodo. Nous on est nodo. Ben me kaso mina. Gouvernement ta kofe. An kaso de do. Mais an kaso de do. Le ben fi un grand leader. Ben go jonga leader, an leader kuntea. An leader tra kaso là. Mais on be kella duguma, on be nyogon buruja la duguma. Qu'est-ce qui nous empêche? Yana nga bo kelen nga vidéo ke ninkerata nindo tabota Sekou Toungara, Boubou Mabel, Dante. Et Yafuma Bala Seroum Oumar Traoré. Amara Sila. Mouna ante faranyonga kase le ministre de la justice ou kase doma kafo on défend nimba adafa anyaw deli aya confiana est-ce que asimbe ban bi ka grâce di ben le cerveau ma on kama ni ba wonyinga ni bembe anga ntike di nyoma beki ga différent bla yala nga bo mes vidéos que des soutiens à ben le cerveau mais il y a des démarches appropriées par laquelle on peut quand même demander la libération de Ben Bounia kono karama kono. Non, on a comment faut photo de la coupe, bega faut que vous le trouve photo de caméra. Non, en tout cas, en Ben la libération il est passé à Nafa de B. Parce que Améro n'a pas bien, groupement ni yini. Améro groupement ni yini. Wadi kana karama ko fa nyonga utano fa na soto borkili. Wadi kala tebe utu fa nyonga ko tebe. Muna on te fa nyonga kan ko numbla. Yani ka bo ke video ke je soutiens Ben le cerveau. Mumba on bali ana ambadi nunga sigi ni anga si anga kuma ani mi la justice si anga kuma anga ni ife beli mine kunte dore akana tieni ke otewa men ya confiant on se porte garant est-ce que Ben minge kunu na au fe kama est-ce que bio bekewa parce que ambe kara garant wa ambe kara Ben koroshi bagay il y a une manière pour tout ni diba foso ni tana avancer kata roshi Assimia Ketane, avec la si maintenant, ni Mourobe fera Mourolabla, mais Assimia Choguel t'a donné en chimane n'ingao. Ni a qu'à fama pour de c'est un dieu qui a beaucoup marché en balabouille, en nous y fait. Mais c'est le combat des M5, n'est pas le bibi de M5 fera doyon. M5 a fait parce que M5 a reçu. M5 a fait parce qu'ils ont fait un bilan excellent. Mais à mon tour, quel est ma banque, quel est Tobé, Madjaoubé. Aspect politique ou bien, à même nous critiquer, et c'est normal. Mais on a béqué, qu'à faute ouais, Choguel halala dene, assigné mon dene. Non, on a comment objectivement avec le bilan. Ni le bilan présenté, il y a quelle raison qu'il ne fera pas. N'a pas du même balabi, ne peut pas qu'il y ait n'a pas du même balabi. Ni à mes ASI, c'est l'esprit du gouvernement. Gouvernement ne fera pas un projet, ni un président ou hakina, techniquement, le gouvernement. Ça ne sert à rien. Ça fait Karsa Maliki Djao Choguel fait en Abokono. On a un bilan excellent. Femme manga que tranchon sera à péquer. Agne fait votre tranchon à sera à péquer. Aye izin temps en infla ayo laouli. Aye école so tant en inquilé lycée au projet au nana. Université mounoukun galeno ayo laouli. Université mounoukun ali seguta au wila ki et segu effet. C'est sur université au baro kera au wila kucho. Bibi na IMPP au nana kana Josinkwa
wɛrɛ kan tugun fɛn min ye an ka coton ye an tun bɛ 1% de transformer la coton 1% bi bi in na grâce à la transition an bɛna 35% baara 2 usines o de bɛna jɔ kelen bɛ Kucala kelen bɛna jɔ Bamakɔ yan ka coton baara an bɛna an ka sabetu n'an ka bazɛnw n'an ka finiw dilan an yɛrɛ ye n'an bɔra o kɔnɔna la tugun an bɛ taa mun na an ka sanu n'an ka fɛn a tun bɛ ka bɔ cogo min na fɔlɔfɔlɔ an tun bɛ 10% 20% sɔrɔ mais bi an bɛ 35% de sɔrɔ o ye n'an y'a sous-traité mɔgɔ ma mais n'an yɛrɛ ka société taara ka taa an ka action représenter an bɛ 55% de sɔrɔ n'o ye Soremi. Donc bibi na an kun tɛ se yɔrɔ min na an sera yen jamana kun fɔ a kun jamana sera k'o bɛɛ récupérer k'o da an ma aujourd'hui on est une deuxième puissance militaire dans la zone CEDEAO on est quand même une première puissance militaire dans la zone UEMOA on est 20 puissances militaires dans l'Afrique on est à peu près parmi les 100 puissances militaires dans le monde entier grâce à la transition. C'est la seule transition. Franchement, c'est avec 300 véhicules blindés, avec 15 avions de combat, transition ne sera pas. Ministre c'est avec 30 000 éléments, transition ne sera pas. Mais on a bilan du même coblé génétique là. À toi, mini, on a ouvert Foucault que ça. On a là, il va me faire un peu de temps comme ça. Frafaral ça. Frafaral ça. Fo u ye u bɛ se ka ɲɔgɔn minɛ cogo ou bien i bɛ prémétrer ka démarche jumɛn kɛ pour que ninnu bɛ se ka sigi. Kuma ye kuma kelen dɔrɔn de ye o. M5 kan ka fɔ ko Choguel bɛ bɔ c'est ni u ye Choguel bɔ M5 ɲɛmɔgɔya la o t'an ka problème ye o. Choguel bɛ jamanadenw ka baara la il est au service du peuple. C'est a bɛ ka ne da don kuma dɔ de la n tɛ min dɔn wa M5 ne ma deli ka don a kɔnɔ ni M5 ye Choguel bɔ ka ɲɛmɔgɔya la félicitations o bɛ sɔrɔ M5 yɛrɛ texte ye ne tɛ mun maîtriser mais bi Choguel est le premier ministre du peuple. Et mais ne bɛ mɔgɔ nɔfɛ ne ta o dɔrɔn de o est-ce que Choguel sur le bilan est comment ne b'o dɔrɔn de commenter o mais M5 ko ninnu filɛ nin ça c'est notre débat i tɛ mɔgɔ min ka kulu la i sigi ka k'i nan don o kan u bɛnna kan cogo min na ne t'o dɔn mais ne kɔni b'a dɔn k'a fɔ M5 ka mission réussira grâce à Choguel ne kɔni bɛ se k'o fɔ parce que Choguel a un bilan a ka gouvernement a un bilan excellent ils ont fait un résultat excellent mais côté politique bɛ échec bɛ minnu na o ye politique de ye o parce que mɔgɔw bɛ ɲinɛ min kɔ Choguel ka Mali problème ni problème tɔ tɛ kelen dɛ. Parce que transition saba in bɛɛ la c'est seul au Mali que le chef du parti politique est le chef du gouvernement. Donc chaque fois a b'i kunna ko conflit politique bɛ na autour Burkina olu ka fɛn c'est pas un chef de parti politique hein. Niger c'est pas comme ça. Mali de là c'est le chef de parti politique et puis un ancien membre de la classe politique donc gɛlɛyaw bɛ na quoi a gɛɲɔgɔn kɔrɔw ni fɛnw ni kɛlɛyaw ni fɛn caman bɛ na. Sinon kuma ye kuma kelen dɔrɔn de est-ce que Choguel ka bilan kan ma ye o kɔrɔ ko Assimi yɛrɛ ta ma ɲi. Choguel ka bilan ma ye o kɔrɔ Assimi yɛrɛ ta ma ɲi. Dɔ k'i la i kɔ kun n'o ye M5 ka prérogative ye u y'a jira k'a fɔ ko u ka fɛnw kɔnɔna na u kan ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan majɛ ko majɛ b'o yɔrɔnin na ko Choguel ma se ka u fara ɲɔgɔn kan. U yɛrɛ kun ye ayiwa dira dɔ d'a ma ko 72 heures ultimatum o bɛɛ lajɛlen tɛmɛna. Ko a ma se ka laɲini sabati. Ni Choguel ma se ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan M5 tun bɛ ministre tan sɔrɔ wa M5 tun tɛ ministre tan sɔrɔ o ah non Choguel ma se ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ça fait i b'a dɔn i bɛ ka na ne yɔrɔ min na ne tɛ fɛ ka M5 ko kuma ninnu ne tɛ fɛn ɲɔ dɔn a la quoi a ma se ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ne t'o yɔrɔ dɔn mais a sera ka maliyɛnw kɔni sago kɛ ne b'o yɔrɔ de dɔn mais a ma se ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan M5 ye entité tan ni kelen donc maintenant u ma fara ɲɔgɔn kan kun min na ne t'o dɔn ne bolo i ka premier ministre kɔni ye résultat ɲuman kɛ i ka kunnawolo de don. O ye ne ka faamuyali i bɛ se k'i disi gosi n'a ye parce que n'i ye mɔgɔ di n'a kɛra maloya ye M5 bɛɛ de tun bɛ maloya sɔrɔ mais majɛw bɛ baara la M5 yɛrɛ bɛ se ka Choguel dɛmɛ k'o dafa o ye ne ka faamuyali mais k'a fɔ k'a ma se ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan i t'a sɔrɔ a ma se ka M5 de fara ɲɔgɔn kan sinon maliyɛnw kɔni caman ka danaya bɛ Choguel kan o ye maliyɛn caman ye ne bɛ se ka kuma maliyɛnw de tɔgɔ la mais M5 tiɲɛ na ne tɛ M5 kɔnɔ ne tɛ se ka kuma o la. Voilà. An b'aw fo ka an bɛ taga énergie du Mali an y'a ye k'a fɔ ko Russiw ou bien Chinois k'olu kan ka na centrale dɔ sigi anw fɛ yan nɔ ko Buguni ani fan dɔ fɛ yan nɔ n'i bɛ se ka walawalali kɛ maliyɛnw ye parce que nin wagati la kurantigɛ kɔni bɛɛ ka maliyɛn bɛɛ lajɛlen sɛgɛn a ma fɔ ko kurantigɛ bɛ ban nin wagati la dɛ mais ko k'a baara bɛ se ka taa ko san kelen fo ka taa se san kelen ni damadɔni ma Bugu i bɛ se ka jumɛn fɔ. Énergie dossier la quoi. Nin bɛna kɛ a b'o bɔ a la nin kɛra o de ye énergie dossier ça fait nin bɛna jɔ o tɛ mɔgɔw fa bi quoi mɔgɔw ɲɛ bɛ min na mun de bɛna kɛ ka kurantigɛ bali ça fait ni kɔngɔ bɛ mɔgɔ la dumuni bɛna mɔ tɛ kuma ye koyi a fɔ de ko dumuni sigira donc bi bi in na n tɛ nin question jaabi bien que n b'a kalama
k'a fɔ ko effort ba de kɛra a domaine a yɔrɔ kɔnɔna la vraiment me gouvernement féliciter la parce que sinon ye lettre bila ka na centrale fila bɛna jɔ 150 mégas 150 mégas solaire la yɔrɔ o kɔni o ye lafiya dan ye fɛn ma nɔgɔn k'o bɔ mais bi n t'o commenter dɛ ne t'o commenter mais mun commenter bi n ye kuma min fɔ aw ye o de kɛra a b'o de commenter n ko ma n ko Irisu ka gasoil fuel fɔlɔ kan ka na le 2 mars aw ma ne nin ko la o ma diya ne ye o an ma ɲa ne m'o fɔ aw ye n ko le 2 mars n ko Irisu ye layidu dɔ di a fɔra nin bureau kelen in kɔnɔ yan n ko o kan ka na le 2 mars anw kan k'i ɲininka o la n'a nana n'a ma na bon o nana o fuel nana 22 millions de litres o fuel nana bon n'o fuel nana fɛn min ye Niger ye 20 millions de litres o nana en tout ça fait combien 42 millions de litres de bɛ gouvernement ye 28 millions de litres bila EDM ka bolo kan pour le carême 28 millions de litres ne bolo maliyɛnw ɲɛ b'o de la o lundi nata tout près central Bitsan n'o ye Sirakɔrɔ ye min kan ka Côte d'Ivoire anw cɛ courant min na min kan ko Asimi Bonebo den de a tɛ maa deli a t'a kun siɲɛ ye 100 mégas u b'o min ma n'u y'a tigɛ Asimi Sirakɔrɔ Bitsan o tɔ min tun bɛ ala toliya k'a laban 8 groupes de bɛ yen a bɛ 13 millions de litres de ta stock la pour que ale ka baara kɛ a bɛ 21 citernes de bɛ jeni a b'o de jeni par jour o kan ka baara daminɛ lundi énergie mɔgɔw fila entretien na ni baara banna pep lundi pap a b'a daminɛ ça fait 100 mégas ne bolo de kuma ye o bi an filɛ yɔrɔ min na sisan Asimi a fait une commande de 6000 kits solaires k'a bila a kan ka taa misiriw ni seli yɔrɔw la bi an filɛ yɔrɔ min na sisan 2000 nana déjà 2000 kits solaires ka min kan ka taa sigi misiriw kunna ça fait quoi hali n'a y'a sɔrɔ courant ko problème bɛ yɔrɔ minnu na ese b'a kalama kits solaires b'i ka yɔrɔ la ale ni terrainba minnu kan seli kan ka kɛ terrainba ninnu quoi dibi yɔrɔ kɔni tɛ énergie ko ye donc Asimi taara kits solaires de tellement que cɛ bɛ a ka diinɛ ko tɛ kulonkɛ ye a kan k'olu de fɔ 6000 la 2000 de décharge kɛra bi yɔrɔ mɔgɔ t'o kalama dɛ ni yɔrɔ la a bɛ ka solar mɔgɔw fo ka hɔrɔnya mɔgɔw fo mɔgɔ wɛrɛ m'a fourni dɛ les opérateurs nationaux 5 grands opérateurs nationaux olu de ye marché dir'olu de ma olu de y'a baara kɛ les kits solaires o baara bɛ ka kɛ 100 minɛnw b'a la ka jigin n t'a dɔn an ne bɛ fɛn dɔ waati min na i bɛ taa sɔrɔ u tilala baara la o ye ça c'est les prières collectives foroba seli kan ka kɛ yɔrɔ minnu ni yɔrɔ minnu na mais nin waati kɔnɔ gouvernement ye joli don carburant na 700 milliards 700 milliards et réserve wɔɔrɔ bɛ ka nalen tugun dɔwɔrɔ bɛ ka nalen tugun donc ne bolo centrale solaire ni fɛn minnu kan ka kɛ ni énergie minnu kan ka kɛ éolienne minnu kan ka kɛ Kayi fiɲɛ bɛ courant min di ani fɛn bɛ courant min di ani tile bɛ courant min di komi u yɛrɛ kɔni ma ko tile bɛ feere donc ala ye tiɲɛ bange voilà ala ye non ne bɛ i b'a dɔn anw bugule anw bɛ voilà a nalen tɛ a baara kelen tɛ sinon bon les chinois ta b'a kɛ sabanan de fila in o ça c'est déjà un acquis Irisu min kɛ i ma ye ko kuma la ko Irisu ou bien chinois de non a fila bɛ y'a kɛ chinois de fana ye lettre bila ka na k'u bɛ centrale fila jɔ donc solaire voilà Irisu ta ye à partir de voilà non an tɛ kuma o la o ye i b'a dɔn n'ala y'i ka dɔnni bila mɔgɔw ta ɲɛ ni san yɛrɛ kɛ ye i bɛ kɔn fɛn dɔ ma n'o tɛ mɔgɔ si ma kɔni ma ko félicitation a la sisan baara nalen san mais mɔgɔ si ma fɔ ne ma félicitation donc bref n b'o to yen n bɛ fɛ ka min f'i ɲɛna dɔrɔn nin bɛna kɛ énergie dossier la mɔgɔ t'o la wa nin kɛra mɔgɔ bolo nin bɛna kɛ san lundi Bitsan a bɛ baara daminɛ Bitsan tut n'o o ye fɛn na ye dugukɔnɔna ta in na Balenge o fɛnɛ top donc aujourd'hui an ye centrale bɛɛ contrôler tout va très bien ne bɛ n da dɔn min na o ye an b'a kuncɛ ni Kidali ye an y'a ɲina an tun b'a ye san dɔw la 8 mars a bɛ fêter Bamako Segu Sikaso na mais c'est une première 10 ans tɛmɛnen kɔfɛla in na bi 8 mars ka se ka kɛ ni Mali autorité min bɛ yen nɔ k'a kɛ olu ka présidence la Mali muso min fana bɛ Kidali olu fana ka se ka 8 mars k'u yɛrɛya kɔnɔna la yala i bɛ se ka mun fɔ mais Asimi m'a f'i ye ko souveraineté d'abord ya 20 janvier 10 ans après 20 janvier la fête de l'armée a ka fêter Kidal ngo ɲinan do 2024 do musow ka fête a ka kɛ ngo 2024 do 13 ans après ka sous-préfet bila ka taa Aguelok ngo 2024 do donc bravo aux transitions au lieu de ne kima à la transition ne kima ngo les autorités de la transition ngo ils ont déjà reçu fɛn kuntan mais ala jɛ que politiciens y'an bila min u y'an bila yɔrɔ min na a ye kuma minnu b'u jogo transition ma fɛn kɛ même ala k'a dan 8 mars gansan fêteli ma Mali fantan a naani bɛɛ ale le préfet de Aguelok o nommé na a bɛ mun wɛrɛ nɔfɛ diɲɛlatigɛ la
mais mɔgɔ dɔ b'u sigi jamana binna minnu bolo ko transition ma baara kɛ ne t'olu jaabi donc dala dɔ b'u sigi ko non ko foyi ma kɛ foyi yelen tɛ ne tɛ kuma olu la ne bolo anw de kan ka kɛ bilan fɔbaga ka mɔgɔw rappeler bilan na o tɛ sɔrɔ a bada o bilan ye Assimi ta ye o bilan ye Choguel ta ye o bilan ye l'ensemble du gouvernement o y'olu ta ye o bilan ye CNT président ta ye colonel Maliki Diaw o bilan ye l'ensemble de tous les membres du CNT o bilan ye olu bɛɛ ta ye o bilan ye administration publique bɛɛ ta ye ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn. o tɛ fɛ ka o de mɛn o k'a fɔ ko nin réussira bolo. non o tɛ fɛ k'o de mɛn o tɛ fɛ k'a fɔ ko transition réussira o b'u jɔ à part la sécurité mais n'a ye Assimi diya Assimi tun bɛ nin bɛɛ to yen ka avion san to yen ka char san to yen ka fɛn tɛ to ka taa don goudron na terroriste bɛna mobili bɛɛ cɛ ka taa ko Assimi kɔni ye sira kɛ dɛ Assimi sira bɔ ye Assimi mɛ mɔgɔ tɛ se ka boli a kan n'i y'a ye i bɛ sira bɔ ko mɔgɔ de bɛ boli sira kan ne Assimi diya tun b'a ta kɛ monument jɔ ni siraba dilan ye. Turusu kumina bɛɛ ci i ka so kura jɔlen mɛ mɔgɔ tɛ se ka yɛlɛma a kɔnɔ bɛɛ bɛ tɛgɛrɛ fɔ Assimi Assimi kɔni nana a ye yɔrɔw jɔ mɛ mɔgɔ tɛ se ka taa kɔnɔ mais il a tout comme tout est fɛn bɛɛ ye sécurité de fɛn bɛɛ ye sécurité ni défense de maa maa ye lakana d'i ma a ka bon ni fɛn bɛɛ ye donc ala k'a dan olu bɛ ka min sécurité min kɛ fitinin ye dɛ u bɛ ka fɛn fɛn fɔ ni hali élection ni sécurité ta bɛ kɛ yan s'il y a pas de sécurité élection bɛ se ka kɛ yan donc vraiment transition ka bilan c'est excellent. Le chef du gouvernement, il a pu conduire bien la politique et l'orientation de la vision du président. Son Excellence colonel Assimi Goïta. Bravo au président du CNT, son Excellence colonel Maliki Diaw. Ne be baraka oromna au président. Lui, moi je suis au ministre qui est dans le catégorie. Hein? Ni bara fait ka kebi. Mais moi, tata wage nyonti. Colonel major. Cɛw bɛ dan yɔrɔ min na ale bɛ taa depuis Kidali ma libéré Wage bɛ taa. mais n ko kabiri Kidali ma libéré Wage de bɛ taa marifa b'a la kan bilahi Wage ka fisa ni cɛ kɛmɛ dɔw ni jama bɛ taa u kelen bɛ se ka jama to. an ye ministre ye ka taa ka mɔgɔw to. walayi ka ta kana ka mɔgɔw to. révélation tɛ nin dɛ nin tɛ révélation ye dɛ nin ye kɛnɛkan baara de ye. maaw bɔra yan ka ta kana ka mɔgɔw to Wage de bɛ avion ta ni ala ni kira cɛ a tɛ 800 a tɛ wari sara a tɛ foyi sara avec les femmes depuis waati min na Algabas bɛ yen ka taa fo ka n'a bila bi la cɛ tɛ min taara nord la min taara Kidali ka tɛmɛ Wage kan. n'i y'a mɛn ko nin bɛn n ko réconciliation de don réconciliation c'est le nerf de la transition. an bɛ ka nin fɛn fɔ marifa cira nin kɛra ta lamɛn ka taa dugudenw bɛnna ka bɛn ka kelen na grâce aux efforts de Ismaël Wage colonel major Ismaël Wage. Il a réussi sa mission mais mɔgɔ caman t'ale tɔgɔ fɔ o mais a bɛ baara min na kɛrɛfɛ a ka bon hakili ma bɛɛ k'i yɛrɛ hali o don o mouvement armé terroriste dɔ ye marifa bila a ma kɛ a dialogue mouvement dɔ ye marifa bila n ko Wage ka baara don. Wage b'a non n'i ye Wage de ka ministère la a b'i wele a t'i dɔn a t'i fa dɔn i bɛ se ka na ni bɛn ni kelenya a b'i wele ka na a ye taa ka ministère la jɔn bɛ yen i bɛ Mali siya bɛɛ b'a ka ministère la et réconciliation la i t'i miiri siya foyi ma min tɛ Wage ka ministère la a tɛ dɔn a bɛɛ ni ala tɛ n bɛ kala ala la Wage tɛ mɔgɔ dɔw dɔn a t'u dɔn a t'u tɔgɔ dɔn a b'i wele ka na bɛn ni kelenya kama n'a y'a sɔrɔ a ka dugu bɛ se ka jamana bɔ bolo la a ye mɔgɔ kelen bila ka na. bilahi c'est le seul ministère a bɛ mɔgɔ wele a t'i dɔn Wage yɛrɛ dɔn ma ne bɛ se ka tɛmɛ mɔgɔ 3 kan a ka ministère la ko mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn wele ko hey ala tɛ ɲɔgɔn tɔgɔ dɔn mais bɛɛ n'i ka baara bɛɛ n'i ka mission donc voilà c'est un ministre à féliciter a k'i n'a fɔ balontan na numéro 6 mɔgɔ t'a ye o 6 e ma ye kabiri yɛrɛ ale Makelele bila yɛrɛ ko banna Makelele e hakili t'a la Makelele asafurula ye yɛrɛ le tɛ Makelele ah bon balontannaw kɔni b'a dɔn cɛ dɔ de don finman kɔni don bon a ka ɲi ten sa an tɔ kɔni u ye Sisi in kɔni bila a gɛlɛyar'u bolo n tɛ balontan ko ninnu kalama voilà.